ka an suit ni wagati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'o ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don aw ka télévision Mandi de kan n'o ye Mali kunnafoni TV ye aw bɛ émission mun kɛnɛ kan a émission tɔgɔ de ye ko nous les jeunes comme n y'a fɔ a ye cogo min na ale bɛ tali kɛ fɛn fɛn bɛ jeune ya la ni nafa b'o la ani ni kɔlɔlɔ b'o la don tɛmɛnenw na an da sera sujet caman ma ne bolo aw ye faamuyali caman sɔrɔ olu la nka bi an da bɛna se sujet dɔ ma n'o bɛ an ka jeunesse frappé kosɛbɛ o sujet tɛ dɔwɛrɛ ye o ye jeunesse et l'emploi ye o hokumu kɔnɔ an n'an ka jeune compétent dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ an ma sɔn ka cɛkɔrɔba kɛ bi ta in na ka d'a kan an ka jeunes de b'a dɔn mun b'u kan donc an n'o bɛna sujet in étudier ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ an bɛ taa en droit fɛ an b'a fɔ an balimakɛ ye k'a bisimila k'a ka présenter aw la. Bonjour Cléfa. Merci. Bisimila. Merci. I nana an ka wele jaabi a diyara n ye kosɛbɛ. Donc i b'i présenter an filɛlikɛbagaw la. An bɛ kuma di an balimakɛ ma a b'a yɛrɛ fɔ aw ye dɔɔni. D'accord. Balimakɛ ni ɲankuma. Ba n ce. I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛlikɛbagaw ye dɔɔni. D'accord. Ne tɔgɔ Abdoulaye Traoré. Ne est licencié en logistique et transport de quai. En même temps, je suis conseiller client et team call center là. Donc, on a un sujet nous sommes jeunesse et emploi. Faamuyali sɔrɔla la ne kɔni a bɔra ka kuma minnu fɔ k'ale olu ye je pense que a bɛ caman dɔn an ka thème kan a bɛna se ka caman fɔ aw ye a kan an bɛ taa an gauche fɛ an b'a fɔ an balimakɛ fɔlɔ ye k'ale fɛnɛ k'a présenter aw la. Ok aw ni ɲankuma an lamɛn jɛkulu ne tɔgɔ Sadio Traoré. Je suis diplômé aussi, né master 1 en sciences économiques et gestion. Et actuellement, j'entreprends, j'ai diverses entreprises que je gère à ma manière. Ah. Félicitations d'abord. Merci bien. Merci de rien. Donc, du courage à ça. Amita Ambalmake Lavana, allez faire présenter Ola. Ambalma, c'est la meilleure. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Je suis Adama Balo, licencié en logistique et transport. Et puis, je suis diplômé en assurance. Moi, je suis un agent d'assurance. Familial Sorolola. Comme il y a faux un frère qui est jeune compétent dans ma demande en boloyano. Ou bien, kuma angatemika. Donc, un peu pour ma diatouni, ambe sigata Ambalmake Abdoulaye Nofé. Ambe question follow tengo ala. Aywa Abdoulaye. Et en fait, ere bolo sisano geleya jume be en journée kan barake baliya en kan en fait. D'accord. Moi geleya. Te fo ka ban. Nan donna kono am se ka do refo. Bon. Comme la ñine anga se ka débat te kanye ka se ka a détail do bo. Mɔgɔ bɛ mun ignorer i n'a fɔ mɔgɔ bɛ mun dɔn généralement fɛnɛ parce que emploi ko in surtout dans un pays comme le Mali c'est pas facile vu que jeunesse est majoritairement un pays la majorité est jeunesse donc a bara ko man nɔgɔ vraiment genre compétition ko a yɛrɛ bɛ ka ɲini ka ko ye parce que ni tuma se k'i démarquer tɔ ninnu na a ko ka ca awɔ donc chômage juste familial Sorolola. Anta Balmake Sadio fɛnɛ fɛ la même question. D'accord. Jeunesse ka barako. Bon, Balmake a fɔ ka ban k'a dunnen don a tɛ ban fɔlɔ a ka can surtout. Mais il faudrait aussi que an ka yɔrɔnin dɔ fɔ ɲɔgɔn ye ko dɔ bɛ ɲala dɔ b'a cɛlakaw fɛnɛ la. Ne m'a fɔ ko baara bɛ yan dɛ mais disons que baara min bɛ yan nɔ a dɔ la an fɛnɛ t'o de fɛ. Donc c'est vrai à Manoro, mais des fois il faut savoir que il veut kodo kama en attendant quoi. La jeunesse n'est pas réellement prête à se soumettre surtout parce qu'en boulot quand tu termines les études, il faut aussitôt que tu sois employé et obligatoirement être employé dans le secteur où tu as fait tes études. Est-ce qu'au Maba Malina, je vais citer un autre amigo Mali là ko ibe kalami keito baraso abada. Et puis je reconnais qu'il n'a pas tort. Il n'a pas du tout tort, mais comme débat, on ne peut pas tout dire sur la première question. Donc, on va voir avec l'évolution du débat. D'accord. Familial sera là.
Et en Balmaye, et Adama, la même question. I ka kuma ye ɲana ɲininkali ɲana halisa an bɛ an balima téléspectateurs bɛɛ fo Mali baara ko in gɛlɛyalen fɛngɛ denmisɛnninw ka baara ko in gɛlɛyakun a bɛ dépend a bɛ daminɛ depuis école parce que n'i ma kalan mun kɛ a baara kɛli ka gɛlɛn parce que an bɛ kalan u bɛ fɔ kalan mun kɛ mɔgɔw kun ani u bɛ baara mun kɛ a tɛ kelen ani u bɛ baara mun di mɔgɔw ma a tɛ kelen ale ni jeunesse la forte demande la jeune est très majoritaire ani ni emploi fɛnw bɛ mɔgɔw bɛ mun nɔfɛ fɛnɛ recruteur bɛ mun nɔfɛ o compétence tɛ jeunesse la o bɛɛ de y'a facteur ye ne bɛ dan yan fɔlɔ faamuyali sɔrɔli ka kuma la ayiwa an balima cɛ n'a muso aw yɛrɛ bɔra ka an ka mɔgɔw ka kuma lamɛn u ko an jeunes ka baara sɔrɔ gɛlɛyali a kuma tɛ se ka fɔ ka ban nka u bɛ dɔɔnin de fɔ a la u ko halisa an bɛ ka taa débat la kuma bɛ nalen u yɛrɛ ɲumanna ko kow bɛ yen donc an bɛ taga question filanan na an bɛ segin ka taga Abdoulaye nɔfɛ alors Abdoulaye an y'a jateminɛ ka fɔ k'u ka fonction publique ninnu bɔ a la an jeunes an tɛ sɔn ka taga baara wɛrɛ kɛ la an y'a jate a caman an ka jeunes caman bɛ nɔgɔya de nɔfɛ i n'a fɔ bureau kɔnɔ baara i n'a fɔ ka taa polisiya ninnu kɛ et tout etc. Du coup n'i bɛ se k'i da don o la dɔɔnin. D'accord. Mun ye fonction publique ye du coup a kɛra terrain dɔ ye n bɛɛ bɛ fɛ ka sɔrɔ parce que u b'a fɔ emploi garanti de non et en plus c'est étatique état de t'a lo n'i b'a la garantie b'i ye même après la retraite i bɛ se ka fɛn o sɔrɔ o avantage ninnu vu que tout le monde bɛɛ bɛ intérêt nɔfɛ donc e yɛrɛ b'a ye a ko ka ca surtout offre mun bɛ kɛ contre combien de demandeurs beaucoup de jeunes imagine ressortissants minnu bɛ kɛ université la donc u bɛ tila kalan na fɛngɛ mana kɛ recrutement mana bɔ donc u mana ta demande déposer et tout k'a fɔ k'olu bɛ parmi tous ces gens mɔgɔ 12 personnes fɛngɛ dɔw la secteur dɔw la option tɛ kelen fonction publique la ou bien 2 ou 3 personnes olu le demander ninnu contre combien de jeunes genre fɛn bɛ taa participer a tila bɛɛ jeunes a tila bɛɛ on dirait je dirais même 90% sont des jeunes parce que a dabɔlen jeunes yɛrɛ de kama fɛnɛ en même temps parce que je suppose que 50 ans après o tɛna taa i jɔ k'a bɛ fonction publique kɛ kɔni a ka gɛlɛn faamuyali sɔrɔla la nka faamuyali sɔrɔli ka kuma la an bɛ taga an balimakɛ Sadio ka yɔrɔ la an y'a komi n ye question fɔ ale c'est la même question je pense il y a pas de souci et ne hakili la fonction publique d'abord ko c'est une garantie officiellement un mot de fond mais c'est pas pour ça qu'on le cherche un mot t'a la garantie in kama de parce que malien de nature bon maintenant kuma a bɛ sɔn ka digi dɔw la mais n b'a fɔ quoi fonction publique in ka d'an ye ka da min kan i sago de b'i yɛrɛ la yen yen nɔ de i bɛna baarayɔrɔ la 9h maa t'i ɲininka i tun bɛ mun na bon 14h posini mana kɛ i bɛ taa so maa t'i ɲininka fɛnɛ ko i bɛ mun na a mɔgɔ dɔw bɛ yɛrɛ jeudi kɔni ayi ka n'i jigi yɛrɛ da olu ka baarayɔrɔ la kɔɲɔ bɛ mɔgɔ bolo a b'olu bolo mariage bɛ mɔgɔ bolo a b'olu bolo denwuli bɛ mɔgɔ bolo a b'olu bolo genre olu bɛ taa fonction yɛrɛ la o de kama ko yɛrɛsago kɛ en un mot et pourtant i saralen bɛ o kama i saralen bɛ yɛrɛsago kɛ kama o de ye fonction publique diya anw caman ye n tɛna fɔ bɛɛ o de y'a diya anw caman ye parce que nombreux sont les personnes qui sont fonctionnaires de l'État mais qui entreprennent i b'a sɔrɔ ils sont cadres de l'État u saralen bɛ o baara in kama mais agence immobilière ni dɔw b'u bolo kɛrɛfɛ même si on sait que tous les postes sont pas obligatoirement incompatibles avec les activités lucratives mais a kana kɛ fɛnɛ k'e ka baarayɔrɔ yɛrɛ e tɛ se yen bilen parce que e bɛ ka activité ni dɔ fɛnɛ kɛ à côté donc o kama u tɛna baarayɔrɔ la ɲininkali tɛ yen foyi tɛ yen san jara san ma ja sara bɛ kɛ avec les événements de contrôle physique ou quoi
combien de personnes ont été, comment dire, découverts morts depuis des années, mais pourtant, au salaire au Bradjigi. Et qui m'ont ou non là. Il n'y a pas assez de contrôle dans ce secteur-là. Donc, on est en jeune chaman poussé qu'à taille. Quand il est taille, à Sanjara, Samaja et Bessara. Donc, quand il y a un correct ici, on est en takum fambaye. Sinon, dans une entreprise privée, il m'a mis que te dit mao. Il m'a mis que il t'ose et tu es absent une fois, 2 fois. Et pourtant, il y a bara net na ke et non en tant que patron net na ke non la qui ça. Et en tant qu'employé, clé nanin clé durubla. Patron te na ne sara o lawo. Au dollar il kuna jale ni bena soro dron dobiga bureau on be barara. O yeranger lembai. Sinon depuis beso avec ta cour d'ai ga infolo. Enfin, tu te retrouves avec des problèmes. Bon, on ne veut pas travailler, on veut être payé. À ne pas travailler. Ça, c'est le principal. Sinon, pour moi, le boulot, on est comme un chamamé green, fonction publique innové. On va faire une garantie. Mais en un mot, c'est juste à me faire un baraque. Il y a et vi ka fera un genou mare non a donné fort d'accord faut comment dans là vous devez nyala doba a chela ka ofene là ni certes mon ami l'a dit tout à l'heure monsieur Traoré comment faut l'offre est inférieure à la demande c'est vrai c'est pratiquement le problème de tous les secteurs actuellement on va prendre le cas de la FSEC en 2015 je pense c'était 2000 étudiants. Et maintenant, 3 ans après, 2018, il y a plus de 5000, sinon 6000 étudiants. Je ne sais plus combien c'est. Mais par an, fonction publique, il avait demandé au niveau là, peut-être 10, 20, 100 maximum. Bon. Et bien, il faut que et pourtant, le est kalangi. Même si on sait que les formations diffèrent, à quoi nous avons chandoni quoi. Mais nous connaissons boulot il y a ça aucun no babala donc ne ben bamba oroni kan ka sura kuma d'interga familial sura liga kuma la monsieur Baloma ani en genou tant que c'est vrai familial sura liga kuma la waye che fo ko c'est vrai barikala aya gato aketila tieno il est parti donc amita adama ka yoro la donc comme une question photogramme un jeune chama gris fonction publique nous ani bureau bara konna nous anté son ga bara wera o kella donc il se ga don foka voilà ni ngali jarani fonction publique on terme ça depuis école là lycée université na on est programmé ou bien on programmé ka obligatoire kan quoi. C'est-à-dire que vous pouvez après fonction publique, il va automatiquement ou les caméras ancrés en Congolo là. Et puis comme ils ont tous les deux dit, c'est-à-dire c'est un moyen, voilà, c'est plus facile par rapport au secteur privé de gagner plus et puis d'avoir une certaine liberté. Voilà, au final à source de motivation de enjeunement. Mais parce que il y a aussi la paresse, ça là bana. On me fera voir soro mais on te fait un second. Donc un RF fait ça, on a fait comment dirais-je, on a voir soro serait fonction publique ni. Bon bureau connoté nous ça dit oui ça c'est juste pour la forme. Exactement. Bureau connoté on est déjà ça c'est juste pour la forme, bébé faire gagner bureau connoté. Oui en société société takachoué. Parce que en bé magobe finga drone là la forme apparence drone voilà merci apparence drone sinon Dieu seul sait ce que les bureaucrates là vivent à la RR badon voilà comment bon ça c'est le côté du bureau. Je reviens toujours sur la fonction publique. Voilà faut comme il a fait toujours maintenant en programming de Orekama parce que on a assez de temps à être fonctionnaire qu'a fait chamangé et puis fene mu dato la mais war be soro ne ka tia quoi je ne m'explique ne ka tia amba il faut tout dire
Il faut tout dire. On connaît tous voilà, le salaire d'un fonctionnaire, cadre A jusqu'au cadre inférieur. Mais c'est aussi au Mali, ce sont les fonctionnaires qui sont les plus riches. Voilà. Donc, motivation, il fait un bla à la quoi. En un mot, salaire, on n'est pas reçu. Ne bɛ dan fɔlɔ ne bɛ dan fɔlɔ est-ce que ne bɛ se ka n da don yɔrɔ nin na si en même temps garantie sugu minnu ne kungo garantie do c'est pas que k'a fɔ ko garantie ninnu vu que n'i bɛ fonction na privilège dɔw bɛ yen a kana kɛ moyen de gagne-pain kan ne ka kuma tɛ yɔrɔ la du coup là quand tu travailles pour l'État hein tu le fais pour soi ou bien c'est comme si oui. Mais c'est pas que il y a ta fort qui est profité qui basé qui a réussi à d'abord comment parce que état rolo en tant que patriote et quand il y a rebelle dit état ma on y a foko parasi et du fait que offre beke chez nous état non fait ne quand tu parce que ne mo yorin en quand en pop na parce que ni engagé qui veut ta baraque état là tu dois travailler non et d'avoir ça c'est clair. Oui, ça, pas seulement pour l'État en fait. Même si tu décides de travailler pour un particulier, tu as décidé de travailler pour lui, tu dois te donner à 100%. Oui, c'est juste que chez les particuliers, tu es suivi, tu es évalué, voilà, tu sais qu'à fin de ok. Mais on a mérité les bêtas, il est 10 heures. Moi-même je suis témoin de ça. On a les clairs, mais déjà que tu as décidé de travailler pour l'État, il quand il est dit état de et bien à 10 heures tu connais maintenant Darahadouna et pour baron la mère et pour ta baronie justement baronie moi-même j'ai été témoin de ça au baronie il be boy ya a air là de kana moto ta ibe tagama il be baronie sui ka ban baronie kala je sais pas pour vous mettre mal à l'aise ou à comment former au terrain c'est juste que c'est un fléau aussi qui joue assez c'est leur travail il veut bon une carrière on n'a pas comment m'imba il veut le carrière mais va ça va t'offrir faut rater c'est que le baronie là tu vois dans l'administration de beno et d'autres ta radio et ta boblé et d'autres ta radio là d'autres ta ba écouteur ni là et bien comment na ni c'est là où ni quoi toi gata et mon gros papier là mais lui la personne en question elle n'y en a qu'à barara ñini faso e bara dama e ka kanga faso ka barale ke wakili to la bleu puisque aller sara wore ndafale mabolo depuis première année na dans les écoles publiques ay ya mara mo na letena wula fe ko kile ko yala manali abe première année begati mara mdena a orange limba aka jendo ta wa kare wono ko to kona usui et on a fou fort ya ko fou bla ko no kata. Là, je te donne raison encore quand tu dis que l'éducation aussi a un problème. Au fond, bébé dame n'est pas bien. Sont dans les écoles privées au Lutéon, mais privé chaya. Et car ça a que au rabo, on fait de la mais privé qu'elle fila, à te cadatu. C'est que vous avoir restaurant, vous avoir sur le chocolat parce que moi, je vais nous donner ou balle ou deux me former la yéni. Donc bébé ti d'indien qui a gilati. Parce que né a des gouvernements ko façon ko do kalandunti effectivement ils ont raison fando la b mais c'est pas partout les cas oui côté formation mais au final il dépend aramadière la volonté là ya parce que né comme chara fene ni bébé a no fait bébé ke genre année et exception ati oui c'est voilà c'est ce que j'ai dit bête mais chama quoi bon voilà chama ni ba ke ekeleni minta ke bon a gelange considéré quoi surtout en malien ba obere ke keleni oui ba fo malien employé de makara ni nketa ba fi ki ambe ban na chokodo ya ale maklara Paris sarala parce que ale Paris de takado bon là on t'a corruption mais ve o kumala normalement on va se retrouver dans ce secteur là un employé pour l'État tu a permettre qu'à vidéo luxe domino normalement autour de voilà mais quand même parce que normalement parce que couvert la exception là effectivement normalement ya or que privé la secteur privé là et aussi il permettait
ka fila saba kɛ a bɛ dépend i ka fɛngɛ la planning de la ouais surtout le contrat qui vous voilà donc ni à niveau de la compétence b'i la tu t'engages i b'a kɛ n'a temps b'i bolo c'est juste ça ayiwa ne bolo an filɛlikɛbagaw ye faamuyali caman sɔrɔ aw ka kuma ninnu na bon an bɛ avancer dɔɔni komi heure a t'an permettre et tout donc Abdoulaye est-ce que e bɛ se ka kuma an ka formation kan parce que a bɛ se ka kɛ ni an tɛ ka baara sɔrɔ a bɛ se ka kɛ formation. Oui, tout à fait. Vu que depuis longtemps, Ali Amabaro ke Nitero ba ke so Ali Famina ma ke tout. Ya non encore en formation de tourner mal là. Tout à fait. Vu que UBC ka étude ke a fait un bagage tout après. Mais formation m'a tourné avait permettre ka activité woro mener à part. C'est ipsi qui formé et secteur woro là. Formation woro ke muti ka étude cadrée là qu'on a là. Et ta soro il bi épanoui à la catégorie formation que étude là parce que tu as avec permettre ka iga terrain diversifié quoi donc avec polyvalent genre baraflen était na ka foko mo cité nini bara quoi ba digiri al vieux va foko ouais que tout à fait que ils ont ça ils sont diplômés dans ça donc que je nous peut barafé et tout au lieu de la barra la domna on m'a tardé donc aussi puis on les a formés pour ça pour que ça soit adapté à travers ça aussi là que vous démarquez qu'à c'est qu'à échelon kata pour à niveau et finalement donc c'est juste ça une formation accentuera avec une permettait à secteur ou le potentiel de développer là arrive à activer avec épanoui qu'on a la montée formation normale. Ah d'accord. Ni familial sur là donc amita ça je fais négaro là ni boulot problème bien en formation de la wa problème me fambe di problème me fambe mais ni formation forambo ni orofo problème de formation là ça c'est sûr et ni première année madame ta forsano la formation c'est depuis quoi le premier cycle et ka base mania beta mon fonya et puis on le sait tous Bebadon, tout le monde le sait. Et puis direction là, le directeur même te dit aïe ni marami tenani donc. Chacun l'intérêt chaque semaine aller connaître. Comme moi je suis en contact permanent avec eux. Je suis aussi infographiste designer donc je fais des affiches et consoles avec eux, notamment les cartes scolaires et consoles. Il faut pas être dans ce milieu là, sinon Maliko il tu dis que solution fou est là. Monsieur Reba don ani ala tchela la avec salamenta te ko barake. Et puis le directeur sait que l'enseignant ne fait pas ce qu'il faut, le directeur te faut il faut. Et puis on a balaïla parce que avec toujours la corruption monsieur il rentre dans la choco no folie était dit la bli. Tiens. Aïra te fait non. Oui, tiens. Habitant mon vendoni. Ou en dormi. Lui-même, il ne connaît rien. La formation, elle est dégradée depuis le bas âge. Et à l'université aussi, bon, les moyens de l'extérieur de consonnes, ça ne veut pas. Mais quand il faut qu'on me calme, bon, mais en réalité, il faut que tout le monde s'assume en fait. La formation elle n'est pas faite comme il faut et on le sait, mais on ne réagit pas. Donc nous on a qu'il n'a mis formation et là on a fait formation et là on a fait une formation technique. Calante quoi, on a fait une donc pour répondre à ta question, la formation elle a un défaut. Et ces défauts, on les connaît tous. Donc, on a une solution, il y a là. Il y a qui là. Ah, familial sur la ligue. Familial sur la comment devez-vous là? Comment continuer? Non, vu que normalement, formation, tu as fait parce que tu as fait un ancien. Qui est-ce qu'il a mis?
parce que n'an taara na an bɛ taa fa source de la awɔ fa C'est ce que j'ai origine dit. fa origine donc du coup c'est comme si N'a sera e instant, bɛ k'i e b'a la, permettre ne b'a la. voilà an bɛɛ b'a la parce que e b'i permettre parce que a ma daminɛ N'o bi de fɛnɛ fɔ. o a ma Et puis, daminɛ bi kɔni tɛ. m'a faamu Bi tɛ dɛ. o la to n ko an bɛ taga depuis a source la Allons-y alors. parce que ayi ah non non que- je o la- pense o la to n bɛ que k'a n'an taara hésiter. yen nɔ an bɛɛ bɛ Voilà. ah an Parce bɛɛ que bɛ taa ko in y'a na n bɛna a bakuruba fɔ quoi y'a mɛn bi kunun ne tɛmɛra Effectivement. bon ni b'i to bi la sini fɛnɛ bɛ dilan bi de Ouais. donc a ko ye an b'a essayer k'a dilan bi pour que sini kunu mun kɛra kunun ka se bi ma o ɲɔgɔnna kana kɛ sini Si on l'accepte. Sinon, an bɛ se o bannen don. Dans chaque lycée, i b'a sɔrɔ maître kelen kɔni tɔgɔ bɛ fɔ karisa ka jugu dɛ karisa ma nɔgɔn dɛ mais mɔgɔ si tɛ fɛ ka bɛn o karisa kun et pourtant o de bɛ k'an kalan. oui tiɲɛ On est tous coupables en fait. c'est vrai en On fait. est tous coupables. Oui, mais Donc, on le fait. bon, c'est quand est-ce qu'on va commencer à changer ça? Sinon, formation, on est main. Et on sait tous à main. À tiens, nos femmes font un mot. Anciens main, mais il y a encore des anciens de qualité. Au lieu de bon, au lieu de nous sera comme nous enseignement d'amène. mais caman m'an fɛnɛ la dɛ caman ba de bɛ an na tous coupables. Et bɛ taa ekɔliden yɛrɛ n'a fɔra ko bi tɛ kalan fo bɛ nisɔndiya. est-ce que an t'o kuma dabila Foyi tɛ. an t'o kuma dabila parce que n'an donn'o la a bɛ dɔ fɔ ne yɛrɛ ma dɛ Non, non, an bɛ A bɛ bɛɛ dɔ fɔ niyɔrɔ ne d'a ma. ma. donc an bɛ kuma di Adama ma eh non y a pas de i ye kuma min fɔ tiɲɛ de don comme y'a fɔ non moi j'ai aimé ta façon de penser et tout c'est bien donc Adama e bolo sisan nɔ problème b'an ka formation de la Voilà, ɲininkali diyara n ye parce que toujours notre débat tourne autour de comment dirais-je l'emploi. N'i y'a mɛn emploi c'est une meilleure formation d'abord. N'i y'a ye mɔgɔ bɛ da i la ka i ta i ka baarakɛyɔrɔ la c'est que i kunkolo ka ɲi. oui tiɲɛ Voilà, donc kunkolo n'i y'a ye n bɛ daminɛ depuis yɔrɔ jumɛn depuis i bɛ ka dege yɔrɔ min na. Voilà, je pense que au niveau de l'éducation, de la formation, je peux parler de, c'est-à-dire ou ce système éducatif de là, c'est le système éducatif qui est un peu qui n'est au moins concept quoi. Voilà, parce que depuis normalement il devrait insérer la formation professionnelle. Normalement quand la formation professionnelle dans système éducatif qu'on a. Bon maintenant on est dɔgɔyalen don an ka fɛn na formation professionnelle ni filɛ a tɛ bakuruba la an bolo bɛɛ bɛ ka taa formation classique de kɛ voilà c'est ça le problème c'est vrai n'i y'a ye bɛɛ demande cayalen don parce que u kɛn bɛ ka fɛn uniformiser k'a bɛɛ bila côté kelen la o côté ye mun ye dɔrɔn lycée. Exactement. Beko lycée, université privée, université. Alors qu'en plus on dit que le Mali c'est un pays comment dirais-je agro-pastoral. Voilà, j'arrive. Après les trucs là, fin ni iklali des fladron ou bien soit professionnel soit lycée. Bon, tu m'as mis lycée de choisir en fait. Alors que en un domaine tu m'as mis non, en b ou bien c'est orienté à travailler. Voilà. Donc au système éducatif oui, au caméra comme je dis tout le temps. C'est comme si il me programmé qui bla fin là quoi. Qu'a fait généraliser ça beko au lycée, beko au université. Alors qu'il y a tellement de secteurs agro-pastoraux. C'est que formation, ça dit la formation professionnelle en fait quoi. Donc je pense que ça c'est où est fait une base follow. En barasoro est base fait au follow. Il m'a un barasoro baliade a base ou en plus fene an ma jate min ka fo demsen chaman be kare kono ni wele ku nyinga e be fe ka ke munyi baby ta fo mais nous sera ajudo la dron abe yelema voilà abe yelema ko re mieux parce que c'est à dire ça c'est ou ka propre réalité ale ni jamana yɛrɛ fɛnɛ réalité fɛnɛ sinon ni taara dugu wɛrɛ la ni denmisɛnnin ko k'a bɛ kɛ mun ye a bɛ ko yɛrɛ parce que depuis olu ka bas âge la u b'olu dege u bɛ fɛ ka kɛ mun ye voilà an filɛ an bɛ se terminal la wagati min na nous même on sait pas ce qu'on veut voilà non comme an bɛna kɛ mun ye ce qu'on veut on sait ce qu'on veut mais est-ce que an bɛna kɛ nin ya c'est ça le problème. Voilà, il y a toujours le doute. Et ma quoi mettre un système éducatif moi je me qu'on me fait quand ça dit que la formation professionnelle il faut vraiment marquer l'accent sur ça. En jeunesse la formation professionnelle ce n'est pas juste la formation classique.
Il y a le Mali, c'est un pays très vaste. Voilà. Fin sous il y a l'élevage, l'agriculture, la pêche. Exactement. Tout. Il y a tout ça en fait. Tout. Voilà, donc c'est pas le lycée seulement, c'est pas le bureau seulement. Parce que à chaque fois ni dora courant tienne faut dora togla. Voilà. Ni dora nyege fena faut dora togla. Voilà, A chama bien quoi. Voilà. Mais na fora go an chama bureau no bara de plomberie, kalane. il y a plomberie, sanitaire. A te sika. Parents d'élèves aussi. Ni ala ye ga fo ba ma ko ale me fa plomberie. Oh ni daladi. Abi ba ala wo ni ton. Je demande directement pour ni ma ko ministre ma ko président ba. Genre quand tu n'es ma fo ministre ma ko président depuis papa jigi ba bolo jigi ka ko la fo. On n'encourage pas en fait. Je connais un petit, il a comment il a dit il a la fièvre, il est mécanicien depuis toujours avoir été école fait. Il a beau à faire mais il a décès à tout. Il avait 7 ans, à dire mécanicien mais il a calassé fait. Aujourd'hui il doit avoir 11-12 ans. Avec Jakarta moteur jiga il a pisson à segment fallait. Wow. Depuis ATC mina on court avec takadama, faut qu'on ait ça dans les motos bana. Quand un moteur jigin yɛrɛ daminɛ ka sa a tɛ moto yɛrɛ boli a bɛ moteur jigin ni hali moto kan ka bɔ yan ka taa jɔ hali lavage la parce que n'u tilala moto dilanni na u bɛ taa ko k'a bila ɲɛ a b'a kolokolo de ka taa lavage la a bɛ taa jɔ n'a tilala a b'a kolokolo de ka taga n'a ye mais aux parents dɛsɛlen de y'o to yen et il a fallu que un ami de son papa intervient pour que a ka den to a ka sakonata kɛ au final voilà quoi. Oui, parce que bolo ni dem avec ministère aller ma réussi. Au be faire la formation en écran parce que ola parents yɛrɛ bolo ko ni den taara fɛngɛ dɔw la métier dɔw kɛ ko ye échec de. Ko échec. Parce que an b'a fɔ ten cogo la quoi. Parce que olu b'a fɔ ko e nana or que olu yɛrɛ tɛ participer i ka formation na et tout. Sisan yɔrɔnin kɔni na mɔgɔ soutenu diyagoya don parce que denw bɛ taa école la parce que a bɛ école la ten nɔ. Parents te suivi que so et tout ni rien demina to comme na ka sigi be na ba bla fe to mana ban ko bon ti dati ko shini ta ko la ateni nga ajuma ga familial sera liga kuma la donc je pense que an kan ga wele kan bla kata parents d'élèves ma an ga taga etama an ga ta an demsenu yere ma bon prince an man basé eta kan an ba fo eta nyana ni demsen uga ni demsen ni fem ka di demsenu ni uga dele depuis uga u fitini uga degala wala sa uga se uga métier ke u ferema bon ami kuma parents d'élèves fene fe ni den ko be fe ya ke muye uga bla hakilla ko bete se ka kala donc ni u be fe ka ke muye uga na kuma cheya sani aka chin uga den do la ugo ke a ferema attends bamanankan no dɛ bɛɛ tɛ se ka kalan bɛɛ bɛ kalan dɛ bɛɛ tɛ se ka u ka kalan de kɛ u ka bigi de fɛ yen sinon mécanique kalan de don voilà bɛɛ tɛ se k'u ka bigi de fɛ yen de ta formation pratique yɛrɛ de la pratique c'est bien meilleur ça o yɛrɛ i b'o se que assimiler facilement parce que i tɛgɛ de b'a la voilà tenu formation professionnelle du coup n'i bɛ ka former chaque fois formation tɛ i n'a fɔ théorie dɔrɔn pratique b'a la surtout pratique yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ o de trôner kosɛbɛ yɛrɛ parce que n'o kɛra métier bɛ k'i la an bɛɛ tɛ se ka taa bigi nin fɛ yen kuma bɛ a ka gɛlɛn dɛ a ma nɔgɔn dɛ c'est assez compliqué donc Abdoulaye comme émission sera kuncɛ na yɔrɔ la donc an bɛ ɲininka bon sisan ne kɔni ne an bɛɛ y'a jateminɛ k'a fɔ ko an jeunes caman bɛ yen nɔ o caman bɛ taa sa jisira ninnu kan ka a sabu kɛ baara sɔrɔbaliya ye donc ne bɛ se k'i da don o la dɔɔni ka kuma o kan. D'accord. Là ni n kumara nin yɔrɔ la fɔ ko n bɛ ka n ka quartier défend parce que a bɛ fɔ généralement mɔgɔ si tɛ migration mɔgɔ si t'a souhaité mɔgɔ si tɛ a fɔ ko n den i kɛ ji kan ka taa parce que saa ni balo cɛ jɔn bɛ sɔn k'a don a la ka gɛlɛn o ye risque de o ye risque ye an faamu mais qui n'a pas le choix parce que mɔgɔ être humain yɛrɛ fɛnɛ filɛ nin quoi ni i bila la condition dɔw la ni pression dɔw b'i kan i bɛ fɛn dɔ kɛ qui te dépasse n t'a fɔ ko n bɛ jeune ninnu accuser parce que jeune ninnu u yɛrɛ b'a la u yɛrɛ nɔ b'a la parce que i bɛ volonté de ta
ou bien parents yɛrɛ dɔw b'a imposer dɔw kan ya parents dɔw parce que olu maintenant b'a fɔ n ko aw bɛ hakɛto kuma fɔcogo don miiri parents bɛɛ kan k'i miiri parce que surtout i bɛ taa sɔrɔ a la yɛrɛ ne fa ko den ka taa ba b'a fɔ non k'a ka to a kɔrɔ contradiction bɛ na olu ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ la ya den m'a to la a bɛ taa parce que a mana situation dɔ ye famille na pays n kalanna 5 ans de chômage a bɛ ka se 8 ans ma a bɛ ka se 10 ans ma n ka kɛ a taara a ye baara kɛ parce que an kana fɔ ko a sigilen kɛra te min na gɛrɛ na le tout an ka kɛ a taara a ye baara ɲini mais a ma baara sɔrɔ a t'a dɔn minnu a ma se ka former de ka ɲɛ wa on ne sait pas an k'o bɛɛ bila accent na et tout mais a y'a ɲini a ma sɔrɔ a ɲɛma la si bɛ ka taa parents bɛ ka kɔrɔ surtout n ye den kelen ou bien i ye denkɛ fɔlɔ ye kɔrɔ dɔgɔ b'i bolo donc la olu bɛɛ ka miroir de ye parents fɛnɛ mana kɔrɔ sisan e b'a fɔ k'i bɛ yɛrɛ ta surtout an bɛ vie min na vie famille sociale de don c'est pas qu'il n'a faut en Europe i kelen n'i ka famille kelen c'est pas ça si bɛ ka taa i b'a essayer ka bɔ i b'a fɔ k'i bɛ t'i garisɛgɛ ɲini yɔrɔ wɛrɛ oui et puis encore quand on est religieux aussi on va fɔ parce que ko Ala ko n ye dugukolo da ka fɛrɛ donc là n'i ma fɛn sɔrɔ yɔrɔ min na a ɲini yɔrɔ wɛrɛ donc n'i kɛ ji kan ka taga ɲini kɔfɛ pour que ka se ka i ka famille ka charge ta donc ne t'a soutenir dɛ mais condition dɔw de mɔgɔ bila la surtout e yɛrɛ ɲɛma la tiɲɛ yɛrɛ surtout minnu ye den kelen denkɛ kelen minnu bɛ famille kɔnɔ u tɛ baara la fa b'u tɔɔrɔ dɛ an k'o o fɛnɛ fɔ ka fara cɛ ni ci i tɛ ka foyi ɲɛ an ne mɔgɔ ma fi ɲɛna dɔw yɛrɛ surtout ne grande famille o faden sago yo dalen tɛ foyi la donc là a bɛ dusu dɔw don i kɔnɔ i bɛ fɛn dɔw kɛ contre i teri yɛrɛ voilà i bɛ taga i b'a fɔ ko donc ni ne fɔra ne ma i bɛ wuli i bɛ taa et je viens ka au cas là a wulila de k'a sɔrɔ basi jɔlen bɛ da la k'a dɔgɔnin ka mariage bɛ ko mɔgɔ si ma fɛn f'a ye donc a ye to la a taara a ko k'a tɛ segin k'ale n'ale bɛ sa de ale bɛ sa mais ale tɛ segin c'est pas que a fa ma formé o mais de fait que situation familiale o kɛlen don ka a bila n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na k'a écarter ka bɔ famille na ka marginaliser parce que a kɛra la de ka bɔ fɛn bɛɛ la a wulila a taara donc là a décidé k'a b'a ka destin ta en main donc a aventuré jusqu'à présent actuellement a bɛ Belgique alhamdulillah alhamdulillah amina ne t'a soutenir mais a fɛnɛ bɛ yen quoi parce que état fɛnɛ ma fɛngɛ kɛ ka essayer k'u bɛ barrel bila pour que ka jeunesse yɛrɛ encourager ka to yan ka tila ka emploi facilité u ye parce que ne y'o de fɔ depuis kuma daminɛ un pays a majorité jeune 48% comme ça je suppose aussi côté depuis 2011 comme 2014 il faut toujours le voir à la hausse 48% des jeunes au jeunesse drone je sais même là si la population augmente en France je suppose que catégorie des jeunes nous était 54% vraiment donc là belge Famial sera liga kuma la an bɛ taga Sadio fɛ yen nɔ komi an ka temps tɔ ma ca tuguni Sadio ka teliya awɔ ayi k'a fɔ ko baara sɔrɔbaliya de bɛ k'u bila ka taa je suis pas d'accord avec ça Mali jeune diplômé sans emploi mun sigilen bɛ TDA kunna o de ka ca o si ma wuli ka taa yɔrɔ si mais un problème fɛnɛ ye jumɛn ye quand tu proposes à un jeune aujourd'hui yɛrɛyira ka d'anw ye quoi ko b'a kɛ ka d'anw ye o kelen o b'a narrer an b'o fɔ yɛrɛyira ka d'anw ye quand tu prends un jeune il va faire je t'embauche comme agent d'entretien tu as 60 000 francs par mois 60 000 hein b'a f'i ye ko non k'ale ka ɲi la plupart kɔni b'o fɔ mais a fɔ k'i b'a ta dans une entreprise 20 000 francs de bɛ d'a ma par mois. Ça lui va. Ça lui va. Et puis à tes fous là, t'es où quoi. Même nous me bolons stage ou non fait. Ou t'as tes où les non. Ou le stage qui rabat, ils ne peuvent pas traiter un dossier. Ah on y a ma irane là. Madame Dalo qu'on a joué oui. Ou t'es son moral grave à faire là. Ah t'es son moral grave et un stage 6 mois pour l'été naso.
mais a bɛ to yen parce que ale bɛ moto nin ta don o don a bɛ taa Exactement. tɔgɔ b'a la k'a fɛnɛ bɛ baara la a bɛ nin ministère in na a bɛ nin bureau in na o yanganin b'ale la bon vous m'excusez mais a b'a ka sunkuruninw tigɛ n'o bloc ye C'est vrai. a b'a ka yirayiraninw kɛ n'o ye o b'ale bɔ o mais a bɛ ɲinɛ de k'o tɛ badabada baara ye c'est pas pour toujours an bɛ taa kɔ kan il y a divers motifs yɔrɔ maliyɛn dusu ka bon fɛnɛ e ye min fɔ sisan c'est une cause kuma yɛrɛ bɛ caya i ma du kɔnɔ yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ i tɛ fɛn na de i tɛ fɛn na de O ye tiɲɛ. sinon e bɔlen bɛ ka dɔ fɛn dɔ ɲɛɲini mécanicien kɛ kɛrɛfɛ walima e bɔlen bɛ ka ko wɛrɛ ɲɛɲini ko dɔ la a bɛ fɔ waa karisa kɔni a bɛ k'a débrouiller dɛ ala de m'a latigɛ fɔlɔ sinon karisa timina ka di dɛ a ma nɔgɔya fɔlɔ de mais e sigilen bɛ ten e dɔgɔnin ye muso furu walima e ni denni min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔ bɔra kɔ kan ka n'o furu i bɛ dimi i bɛ taa kɛ o tɛ baara sɔrɔbaliya o e ma baara yɛrɛ o fana b'a la quoi ne hakili la c'est divers motifs mais k'a fɔ ko baara sɔrɔbaliya bɛ taa o b'a la dɛ mais il y a toujours un déclic quoi ko dɔ bɛ fara a kan sinon baara sɔrɔbaliya bɛ mɔgɔ bila ka t'i ɲɛsin saya ma diɲɛ ka di o ma quoi faamuyali sɔrɔli ka kuma la a Sadio ma nɔgɔn dɛ Sadio bɛ ka dɔ fɔ bɛɛ de ma an ka taga Adama fɛnɛ fɛ yen nɔ ale fɛnɛ ka hakilinata di ne ta ni hakilina ni Sadio ta bɛ ta ɲɔgɔn na ne bɛ dɔrɔn de fara a kan parce que problème ye min ye n'i y'a mɛn i bɛ taa kɔ kan parce que diplôme de t'i bolo o ye tiɲɛ i m'a ye wa moi don o don ne b'a fɔ mɔgɔ minnu b'a essayer ka taa kɔ kan moi je me disputais beaucoup avec eux u ne tɛ bɛn a la parce que ne yɛrɛ b'a filɛ de i bɛ saya de ye ka t'i ɲɛ tura a la mais n'i ye mɔgɔ yɛrɛ k'o kɛ tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyara bon ne tɛ mɔgɔ jalaki mais ne kɔni hakilina i bɛ hakilina de fɔ ne kɔni b'a kɛ c'est à dire o ye influence de c'est à dire nous les jeunes on est très facilement influençables. Il m'a ya o de y'an ka problème ye on est très facilement influençable sinon e bɛ ka taa mun kɛ mais bali ka kɛ yan vraiment tiɲɛ yɛrɛ la parce que la plupart même ce sont pas des diplômés o ye tiɲɛ aw tɛ diplômé aw b'a fɔ k'a bɛ taa yɔrɔ dɔ si k'a bɛ taa fɛn kɛ pourquoi i tɛ gardien kɛ i tɛ se ka yɔrɔ dɔ si kɛ Mali la c'est un coût un minimum a ka ca 2 millions an ka supposer 2 millions u bɛ badema de kɛ camanba de kɛ yan a bɛ badema de kɛ voilà o ye tiɲɛ voilà kuma ye min ye on est très facilement influençable parce que e bɛ nin wariba in bɔ ka taa mais si tu montes un projet qui a baara k'i yɛrɛ i mun sɔrɔ c'est trop parce que on veut voilà i m'a ye surtout Mali c'est-à-dire voilà surtout Mali i mana fɛn fɛn kɛ Mali la il y a tellement de choses à faire avec l'argent que tu es en train de k'a su ka i bɛ ka wari min su ji la parce que mɔgɔ bɛ sa don mɔgɔ bɛ sa trop i yɛrɛ b'a dɔn i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i bɛ fɛnɛ i bɛ taa après tu vas souffrir ne teri caman taara tout le temps je me disputais avec eux u ka kuma laban u ka kumaw la u bɛ to k'a fɔ vraiment je regrette a caman b'o de fɔ vraiment je regrette parce que a ka dɔgɔ kuma ça m'a fait mal a ka kuma digira n na c'est comme si mes circulation de la c'est-à-dire mes embouteillage de la n tɛ se ka taa ɲɛfɛ n tɛ se ka segin kɔfɛ tu vois donc a ye kuma in fɔ je dis bon tu vois c'est pour ça qu'on vous voilà disait de ne pas tu vois parce que moi je suis vraiment contre les gens qui font ça parce que ne b'a filɛ personnellement n hakilina de don ne b'a filɛ faiblesse d'esprit de mais si tu es faible d'esprit là c'est ce parce que i bɛ nin ko sugu de kɛ o ye tiɲɛ voilà mais dan kumaw ka ca mais comme wagati ko don o ye tiɲɛ an ka kumaw ka ca trop an ye commerce ya mais kuma ka ca trop mais an bɛ dan donc ne bɛ ka n da don parce que ne kuma daminɛ bɛɛ fɔ a jara aw b'a fɔ ni kuma laban minnu bɛ aw bolo k'o fɔ sani an ka émission kuncɛ oui bon comme jeunesse emploi don en même temps an bɛ accent kɛ formation in halisa jeunes ka essayer k'u former u ka essayer ka taa secteur privé kɛ en même temps u ka opter pour l'entrepreneuriat parce que bɛɛ filɛ nin hali entrepreneuriat in yɛrɛ tu peux avoir une idée mais t'a sɔrɔ comment l'exploiter bon à travers la formation on peut nous apprendre cela
o bɛɛ bɛ kɛ a kɔnɔna la i n'a fɔ e bɛ se ka kɛ porteur d'idée ne bɛ se ka kɛ bailleur ye o bɛɛ bɛ se ka kɛ parce que il y a des bras qui sont ouverts comme ça olu pɛrɛnnen don ka porteur d'idée soutenir ka essayer ka u dɛmɛ u ka se k'u ka projet piloter an m'a essayer halisa Mali an bɛ dɔw de kɛ donc jeunes yɛrɛ ka conscience ta parce que fanga b'an de la i y'a mɛn ko jamana a denmisɛnninw de parce que an de ye sini mɔgɔkɔrɔbaw ye donc a kana kɛ ko an denw ye a mɛn k'an y'a kɛ tan k'an y'a tiɲɛ k'a bila u ɲɛ mais an fana ka essayer k'a dilan k'a bila olu fana ɲɛ parce que sisan j'ai constaté que an bɛ k'a fɔ ko cɛkɔrɔba ninnu ma baara kɛ a caman b'o de fɔ dɛ ne fa de ma baara kɛ parce que an ta kɛ cɛkɔrɔba ye so an bɛ bɔ so yɛrɛ la parce que e t'aw don président nana ba ma baara kɛ dɛ mun fana y'a siré o fana ma baara kɛ donc an b'a essayer ka ɲɔgɔn pointer ka sira bon ne de fautif ye ne fautif o tɛ quoi an ka essayer dɔrɔn ka taga ɲɔgɔn fɛ sur le droit chemin dɔrɔn de don pour que an ka se ka bɔ nin na c'est de fɔ kuma kɔnɔ kunun bi o man ka kɛ kelen quoi sini fana kan ka améliorer ka tɛmɛ bi kan o ye tiɲɛ dɔrɔn de don on dirait que au contraire de bɛ ka kɛ anw ye on dirait que an ka sini de bɛ ka tiɲɛ an ka bi bɛ ka a yɔgɔyagalen don hali bi yɛrɛ parce que peut-être de o peut-être bi image ye kunun de o ye tiɲɛ u b'o de fɔ bi image ye kunun de c'est comme si cɛkɔrɔba minnu b'a fɔ ko effectivement k'aw ma foyi kɛ an ka tan na kɛra tan olu de former la k'a fɔ k'olu k'an former pour le futur o fɛngɛ o éducation ou bien o formation n'o ye image min di jɔn y'a tiɲɛ sisan du coup olu de bɛ pointer donc an fana b'a essayer pour ne pas que sini mɔgɔw fana k'an pointer an b'a essayer ka changer faamuyali sɔrɔli ka kuma la ayiwa an filɛlikɛbagaw ko an ka an banba halisa an jeunes ko an k'an banba k'an ka n'a kɛ a to an ka kɛ bolokɔni tamasere hakilima bɛ nin kuma in faamuya donc Sadio i b'i ka kuma laban di Mali kunnafoni TV donc ne ka hakilina ye n bɛ aw fo fɔlɔ vraiment a diyara ne ye avant de venir j'étais un peu comment dire contracté là mais comment yɛrɛ fisayara ne ma dɔɔni donc je vous en remercie et ensuite la jeunesse an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye halisa komi an bɛɛ bɛ baton kelen de kɔnɔ a si ta ma ɲɛnabɔ bɛrɛbɛrɛ mais que bɛɛ b'a dɔn i ni Ala cɛla la ko tu n'as pas tout tenté donc essayons de tout tenter d'abord n'o ma ɲɛ voilà an bɛ sɔrɔ ka a tɔgɔ an b'a da dɔ la o la quoi faamuyali sɔrɔli ka kuma la bɛɛ k'i se kɛ et puis Ala b'a ɲɛ ka d'a ma Ala ka ɲɛ ka d'a ma faamuyali sɔrɔli ka kuma la Adama i ka kuma laban ayiwa ne kɔni bɔ ka o fo ka waleɲuman dɔn a ka émission in c'est à encourager vraiment parce que n'i y'a mɛn diɲɛlatigɛ yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ n'i y'a mɛn jamana yɛrɛ fɔlɔ jeunesse de don vraiment ni émission in n'a an kɔni bɛ Ala deli Ala ka to a ka continuer halisa voilà mɔgɔw k'u hakilina di surtout an jeunes voilà ça c'est important bon ne ka kuma bɛ yɔrɔ caman na yɔrɔ fɔlɔ juste pour c'est-à-dire système éducatif fɔlɔ ka changer ka formation professionnelle don a kɔnɔ depuis à bas âge donc o ye kelen filanan c'est-à-dire bɛɛ k'i impliqué denmisɛnnin ka fɛngɛ la denmisɛnninw ka kalanko ni fɛnw na depuis u fitinin k'u accompagner jusqu'à ce k'u bɛ hakili sɔrɔ voilà ne ka kɔni fɛn o ye kuma laban o ye ani an kana an jigi da fɛn kan an k'an jigi da an yɛrɛ kan parce que n'i yɛrɛ y'a mɛn jeune yɛrɛ normalement tu es capable de tout un jeune est capable de tout voilà an kana n'an gulon mɔgɔ la quoi an ka essayer ka fɛn dɔ k'an yɛrɛ tout est possible diɲɛ dugukolo in kɔ kan tout est possible ici fɛn fɛn mana jigin i kunna i bɛ se k'a kɛ hali ni ko k'i bɛ se ka pan bi i bɛ se k'a kɛ an bɛ tubabuw u b'a kɛ voilà pourquoi an tɛ se k'a kɛ parce que an kɛ mɛ k'an hakili limiter de mais an kɛ mɛ ka yeli kɛ ni dan de ye donc o de kɛ mɛ k'an sɛgɛn kosɛbɛ mais an jeune an ka dan yɛrɛ la pour que mɔgɔkɔrɔbaw fana ka dan na a bɛ ten an denw fana ka dan na yali sɔrɔli ka kuma la ayiwa an filɛlikɛbagaw ni ne kun ye an ka émission ye n'o ye nous les jeunes ne bolo aw ye faamuyali caman sɔrɔ a la an bɛ a fɔ ko aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ la du coup an b'a fɔ an ka invité ma ko merci beaucoup
merci. a ma fɔ ko aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ la